Bisimila i Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye an ye alamisa donna, mɛ kalo tile 26. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo k'a dɔn, o de ka fɔ Gawo mara la, a yɛrɛ ka fɔ ko yen mɔgɔw kɔni kɔnɔ gana kosɛbɛ ka sabu kɛ mugutikan dɔw ye. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn su, mɛ kalo tile 23 kɔnɔna la, ko Gawo kin dɔw la, ko jatigɛwale dɔw kɛra yen, ko de ye k'a fɔ mugutikan caman kɔni kɛra yen yɔrɔ kɔfɔlen na. Soso Koyira ale ni Alijana Banja, ko nin kin fila ninnu na, ko nin waleya ninnu kɛra yen. Ayiwa, an ye kibaruya mun sɔrɔ koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye marifatigi dɔw de kɔni ye, ko olu de kɔni tun ye mugu ci ka sababu kɛ ko u tun bɛ ka kɔɲɔ dɔ kɔni gintan. O kɔɲɔ gintan in kɔni sababu la, maa kɔni siranna kosɛbɛ ka sababu kɛ mugu de kɔni cira. Ayiwa, hali bi kibaruya minnu sera ma a la, a yirala k'a fɔ maa min kɛra sababu ye ka nin mugu in kɔni ci, ko ale kɔni minɛna finitigiw bolo, sabula ko kabini wagati jan, Gawo du kɔnɔna la, ko gouverneur yɛrɛ kɔni tun ye sɛbɛn min dɔn, sɛbɛn min kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko kɔɲɔw fɛ walima fɛn wɛrɛw fɛ, ɲɛnajɛ wɛrɛw fɛ, ko muguci kan kana kɛ Gawo n'a lamini kɔnɔna. A yirala k'a fɔ ko maa min ye nin waleya kɛ, ko ale kɔni ye sariyaw sɔsɔ. O de hukumu na ni ale kɔni minɛra finitigiw kɔni fɛ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Koro, a yira k'a fɔ ko yen ekɔlidenw kɔni bɔra ko ka taama dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko olu nisɔngoyalen don kosɛbɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ min ye mai kalo tile 24 kɔnɔna ye, Koro ale n'a lamini na, ko a yirala k'a fɔ ko yen kalanden minnu bɛ yen nɔ, k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'u ka taama dɔ kɛ. Ayiwa, taama min kɔnɔna la, o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ, ko ka sababu kɛ olu kɔni ka laɲini dɔ bɛ yen nɔ k'o ma sabati. Ayiwa, o y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'a fɔ min ye Koro kɔni la lamini ye, ko académie dɔ ka kɛ yen. Académie ale ye cakɛda ye, cakɛda min bɛ yen nɔ ni kalan kɔni koɲɛw kɔni kuma bɛ fɔ o ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka mara la, ko académie tɛ yen nɔ, ko olu ka académie bɛ fo Duwanza de. Ayiwa, ko ka jan olu ma, ko n'an ye Koro ta k'a lajɛ, ko Koro ye duguba de ye, ko wa ko Koro n'a a yɛrɛ tɔgɔ la académie ka kan caman ko nin bɛ yen nɔ, ko olu fana balannen don Koro la. O de hukumu na ni ekɔlidenw ninnu kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko olu bɛ fɛ u ka laɲini ka sabati. Wa k'u bɛ welewele bila min ye an ka cɛmancɛ fanga maaw ye, u ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu ka laɲini kɔni ka sabati. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kulukoro mara la, a yira k'a fɔ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra yen, ni maa naani kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura. Ayiwa, kibaruya mun sera ma koɲɛ la, olu yɛrɛ k'a fɔ ko min ye mɛ kalo tile 25 ye, ko nɛgɛ kaɲa 12 kɔnɔna la, ko Kulukoro kɔni fan fɛ, a yira k'a fɔ ko pont dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ye Kayo, ni ale yɛrɛ bɛ tiɲɛ dugu kɔni fan fɛ, ko nin ye sotaramani dɔ ye, ko ale kɔni binna a yɛrɛ ma. Ayiwa, ko ni sotarama in kɔni binnen a yɛrɛ ma, ko ci bilala Kulukoro kɔni sapeur pompier maaw ma, ko olu senfa ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa u bɛ se ka dɛmɛ don ni sotaramani kɔnɔ maaw ye cogoya min na. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni sirabakan kasara in na, maa 26 de kɔni kun b'a la. Wa o maa 26 la, a yirala k'a fɔ maa naani de kɔni bɛ yen nɔ, olu fatura, wa maa 22 kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni joginna. Nka ko a joginnen ninnu kɔni ma kɛ damatɛmɛ. Koro sapeur pompier maaw kɔni minnu taara nin yɔrɔ kofɔ la, ko u ni ambulance fila de sera nin yɔrɔ in na walasa ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra siraba ka kasara la. Ayiwa, maa minnu bɛ yen nɔ k'u joginna, k'u bɛɛ lajɛlen kɔni taara Kulukoro CSRéf la, n'o ye u ka kɛnɛyaso ye, walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kati CSCOM, ko olu kɔni ye groupe électrogène dɔ sɔrɔ. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye kibaruya duman ye ka lase Kati ale kɔni n'a lamini ma, sabula min ye Kati CSCOM ba ye, ko groupe électrogène kɔni dira olu ma baɲumankɛ maa dɔ kɔni fɛ. Ayiwa, groupe électrogène, an bɛɛ b'a lajɛlen b'a dɔn, ale kɔni ye mansinmafɛn min bɛ kɛ sababu ye ka courant fana di. Ayiwa, min yɛrɛ ye Kati préfet ye, a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni content don kosɛbɛ nin waleya in na, sabula nin ye waleya ye, waleya min na baara bɛna nɔgɔya ni CSCOM maaw kɔni bolo, wa banabagatɔ olu kɔni bɛ furakɛ tuma bɛɛ k'a sɔrɔ kurantigɛ ko gɛlɛya kɔni tɛna se u ma. Ayiwa, min yɛrɛ kɔni ye CSCOM médecin chef ye, ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ nin tigi fo, maa min kɛra sababu ɲuman ye ka nin groupe électrogène kɔni di olu ka kɛnɛyaso la, k'ale b'o fo dan tɛ foli min na, ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin waleya in na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw.